sababu kanubaw aw nɛgɛ kaɲɛ 8 isan ɲɛ 2 gosira anw fɛ yan o waati kelen kanubaw filɛ n'an terikɛ n'an ka cɛkɔrɔba ye o waati kelen kanubaw o b'an ka sɔgɔmada in na kunnafoni o lase waati o ko fɔ aw ye bakuruba kunnafoni la yan folilakaw fɛ kunungo alamisa dugu min n'u b'a fɔ ko Bala olu kɔni fɔra ɲɔgɔn kɔ a kɛra kasara dan ye ko maa caman joginna min n'o bɔnɛna nin na la tɛ jɔ maa kelen bɔ ɲɔgɔn la kunungo nsamanakaw ani barilakaw fɛ yen nɔ jamana lasigiden caman bisimila kunungo kɔrɔbarikaw ka lasigiden ani Moritani lasigiden caman kunungo a y'olu bisimila a yɛrɛ bi juma ni nɛgɛ kaɲɛ 18 dafara kɔrɔbarikaw fɛ yen olu ka a kɛra fɔɲɔgɔnba ye ngala dabaw ni ɲɔgɔn cɛ nin ko ninnu na Burkina Faso fɛn min ale min bɔ o taara o laseli kɛra kunungo Burkina Faso kunnafonidiso olu la ninnu ka fara kibaruya tɔw kan an ka sɔgɔmada in na donc wari filɛ min bɛna lase aw ma a balimakɛ Karim Sidibe fɛ o la an bɛ dugawu don kɛ Ala ka bi tile hɛrɛ di aw ni ne ma yan folilakaw fɛ yen dugu min n'u b'a fɔ ma ko Nsamana ani Barila o dugu fila a bɛ waati jan bɔ o sigara ɲɔgɔn ma kosɛbɛ o siga ɲɔgɔnma in bamananw ka zana don ko kɛlɛ ka fisa ni siga ɲɔgɔnma ye siga ɲɔgɔnma laban tɛ foyi ye fo kɛlɛba fɛrɛ sɔrɔ man di kɛlɛ minnu na o kɛra sababu ye o fɔɲɔgɔnkɔ a n'a siga ɲɔgɔnma a labanna balawu ma kunu alamisa kunungo Nsamana ani Barila ni ɲɔgɔn cɛ dugu min n'u bɛ fa kelen ba kelen dɔ ye Jakitilaka dɔ ye Jalolaka o sigida maa fila o le kɔdenw nana fɔ ɲɔgɔn kɔ nin cogo in na dugukoloko la ka da ka sanu yɛrɛ yɔrɔ dɔw la o sanubɔ yɔrɔw kɛra sababu ye ni ninnu ma bɛn fɔla fiyewu a ma ɲɛ min kɔ a kɛra o ye kunungo Nsamanakaw ani Barilakaw ni ɲɔgɔn cɛ a kɛra kasara ye ka da ka maa caman joginna marifa cira ko min na maa ni bɔra ko min na o taara ka dan kɛ o laseli kɛra kunungo Nsamana ale ni Barilakaw fɛ yanfolila o mara la kuluba an ka jamana ɲɛma Bandaw a ye lasigiden caman bisimila kunungo minnu nana ka n'u ka yamaruya sɛbɛn di a ma kunu misalila kɔrɔbarikaw olu ka lasigiden bɔ la n'o bɛ tali kɛ Sheikh Ibrahim Bayogo la an bɛ Ala dɔnniya k'a fɔ ale nana kunungo ka na a ka yamaruya sɛbɛn k'o di jamana ɲɛma ma Norvège-kaw ka lasigiden ni a bɛ fɔ ma ko Vigor Sambo ale fana ale nana ka na ka yamaruya sɛbɛn di Amadu Uldo Moritani ka lasigiden fana kunungo ale nana ka na a ka yamaruya sɛbɛn di fɛn min n'o ye ka sanga o ma Belgique-kaw ka lasigiden ale fana tun bɛ kɛnɛ ka kunungo k'a ka yamaruya sɛbɛn di jamana ɲɛma Bandaw ma Maréchal Laurentus Gilbert ale Anglais ka lasigiden an fɛ yan an bɛ Ala dɔnniya k'a fɔ ale fana nana n'a ka yamaruya sɛbɛn ye ninnu bɛɛ lajɛlen nana kunu ka na u ka yamaruya sɛbɛn di an ka jamana ɲɛmaa ma n'o bɛ tali kɛ Bandaw la o nana jira k'a fɔ olu ka jamana kɔni nana fɛn min kama ni u bɛɛ lajɛlen ka kuma jateminɛ kunu o y'a jira k'a fɔ o nana ka na o ka yamaruya sɛbɛn di Bandaw ma k'a jira Bandaw la k'a fɔ ko nakun wɛrɛ si tɛ olu la o seko n'u damayira ye min ye jamana fila cɛ taama baaraw la ko olu ka baara a sinsinnen bɛ o de kan o nakun de ye nin ye i n'a fɔ u y'a fɔ cogo min na kunungo Mali lajɛrɛba ni an b'a fɔ ma ko Conseil des ministres o kɛra kunungo o ye sariyakisɛ caman kɔni fɛɛrɛ tigɛ o sariyakisɛ dɔw la o y'a jira k'a fɔ sanni sɔnni cɛ min ye pikiri min n'o ye vaccin
walasa ka coronavirus kɛlɛ an ka jamana ka ko o bɛna ni o sɛbɛn wolu ye an b'a ladɔnniya k'a fɔ a bɛna n'o fura wolu ye o y'o laseli kɛ kunungo ka fara ko caman wɛrɛw kan a nana ye k'a fɔ Mali sariya la ko maa caman bɛ olu sigilen bɛ Mali la o ni Mali nationalité o ka kan ko o kɛra sababu ye o ye o nationalité kan ka di maa minnu ma o y'a bɛɛ lajɛlen yamaruya kunungo k'a jira k'a fɔ n'u sera yan ko Mali sariya y'a jira k'a fɔ n'i sigira Mali la san 5 ko nationalité o kan ka d'i ma o la ko o siratigɛ kosɔn sariya kosɔn maa caman u ye olu tɔgɔ fɔ k'a fɔ olu ni nationalité ka kan o ye olu ka nationalité ko kuma o y'a yamaruyali fɛɛrɛw di kunun an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ o kɛnɛ kan o da sera fɛn min ma o y'a ye k'a fɔ ko Mali gouvernement kura min bɛ yen bi olu ka o bɛ ne sinsin fɛn min kan Mali sariya la ko maliden yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ k'a fɔ dunanko kuma ko o bɛna sariyakisɛ ta o kama min bɛna gɛlɛya kosɛbɛ don n'a nataw la ka d'a kan ko a tulonkɛ kuma man ɲi kuma tɛ a sɛbɛ kuma ma ko o siyako kuma kɛra sababu ye ka na ni kɔlɔlɔ caman ye Mali la kɔlɔlɔ min ni maa tɛ Ala dira la bilen o siratigɛ la ko hali n'a danna dɔgɔnɔw ani filaw ka fɔɲɔgɔnkɔ in ma o min Mali ma deli fiyewu k'o min ɲɔgɔn sɔrɔ diɲɛ kɔnɔ maa minnu nana n'a ye ka na jagoya Mali kan k'o b'a wajibiya a fɔɲɔgɔnkɔ walima a siya woloma k'a kuma a bila sariya kɔnɔ sariya min n'a bɛna sɛbɛkɔrɔ kɔn i n'a fɔ Mali gouvernement y'a fɔ cogo min na Jean-Pierre Lacroix ale Antonio Guterres o nɔnkan da don an b'a ladɔnniya k'a fɔ ale bɛ taamala an fɛ yan kunun de ani bandaw ye ɲɔgɔn ye o ka ɲɔgɔn ye a bolila fɛn dama kan Pierre Lacroix ni ale ye diɲɛ sirikɛnɛ tɔnba olu ka ɲɛmaa ka dankan fɔlɔ ye a ye a jira bandaw la k'a fɔ tiɲɛna k'ale nana Mali la furancɛ fanga min n'a sigira ko ɲɛnabɔli kama ko a furancɛ fanga a bɛ baara la kalo 4 bɔɲɔgɔnko de filɛ ale kɔni nana fɛn min ye a kɔnɔna na tiɲɛna ko o bɛ wasa cɛ bɔ o la a fana ye min yira bandaw la ko caman kɛra ko nka ko a tɔ belebeleba caman bɛ kɔfɛ o la ko a bɛ sinsin min kan ko fɔ bandaw ye o y'a ye ka yɛlɛma don Mali yɛrɛ taabolo bɛɛ lajɛlen na baarada fara sariya da kan ko ka yɛlɛma don a bɛɛ lajɛlen na ka bɛɛ sinsin walasa a bɛ gɛlɛya min walima min kɛra fiɲɛba ye gouvernement tɔw tɛmɛnen ɲɔgɔnna wɛrɛ kana na tun o kɛra fɔlɔ ye filanan ye min ye ko ka fɛɛrɛ kɛ joona walasa sɔrɔdasiw lakanabaw olu ka kalan olu bolofɛnw ani u ka kɛnɛya ko k'o bila sen kan joona ko min ka fisa o y'o de ye a sabanan ko kalafili min n'a bɛna kɛ sani sɔɔni cɛ n'a bɛna daminɛ maire kalafili la ko o ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ ka o kow bɛɛ lajɛlen woloma walasa Mali bɛ se ka bɔ kalafili ko kuma mankan minnu b'a la a bɛ se ka bɔ kɔnɔna na cogo min na a naaninan ko bɛnkan dɔ taara Alizerikaw fɛ yen o bɛnkan waliyali k'o bila sen kan sisan min ka fisa ko de ye an b'a ladɔnniya ka fara nin bɛɛ lajɛlen kan a y'a jira k'a fɔ bandaw ye Jean-Pierre Lacroix ko diɲɛ sirikɛnɛ tɔnba o bɛna sinsin kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mali cɛmancɛ Mopti mara ka mankan min bɛ yen ko o mankan bɛ se ka nɔgɔya cogo min na an b'a ladɔnniya k'a fɔ Jean-Pierre Lacroix a ka kuma bolila nin ka kunungo ka tuma min na n'a tun bɛ bandaw ale fɛ yen nɔ kalafili labɛn an ka territorial Abdoulaye Maïga ale lajɛrɛ kɛ kunun hali n'a sɔrɔ a lajɛrɛ in kɛra video minnu bɛ a ko kɔnɔna na an b'a ladɔnniya k'a fɔ olu kɔni la minnu kan ka ye lajɛrɛ kɛ kunun hali n'a sɔrɔ a kɛra an b'a ladɔnniya k'a fɔ ye lajɛrɛ kɛ kunun hali n'a sɔrɔ a kɛra video la ko bɛ ka na ale dɔ
misalla ani merkalafili k'a tɔ man ka tɛmɛ beletun kalo 10 ka taa kalo 9 ka taa kalo 10 na wala ko waati se ka di fɛɛrɛ min kan ka kɛ ko o y'o fɛɛrɛw tigɛ joona walasa o waati kofɔlen min n'o bolodalen bɛ kalafili yɛrɛ labɛnni kama o bɛ se ka kɛ kɛcogo min na walasa mankan kana kɛ kalafili la ko o fɛɛrɛw tigɛlen bɛ o de kosɔn kolonɛli Abdulayi Mayiga a ye nin kunnafoni di kunungo video la ni o bɛ to k'a lajɛrɛ kɛ ala ni coronavirus sababu la o bɛ to k'a lajɛrɛ kɛ ni video ye Kidalikaw fɛ yen an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ o kolonɛli min bɛ Kidali gouverneur min bɛ Kidali ni kolonɛli Fode Mɛlik Sisɔgɔ a tun bɛ taama la kunungo ka t'i ɲɛ da aéroport kura min bɛna jɔ Kidali ko a nafolo musaka ka ca kosɛbɛ sifa wari o miliyari 2,762 an b'a ladɔnniya k'a fɔ k'o de bɛna don o Kidali aéroport la o b'a yira k'a fɔ Kidali aéroport farafinna yan a ɲɔgɔnna aéroport kɔni kan ka dɔgɔya nafolo min bɛna don a la nin cogo in na n'a bɛ t'i jɔ miliyari 2 ani miliyɔn 762 bɔɲɔngo an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ ko a bɛ kɛ sababuba ye ka ni avion so kofɔlen avion caman bɛ se ka jigin a kɔnɔna na n'o ye avion baw ye o siratigɛ la an b'a ladɔnniya k'a fɔ gouverneur colonel Fode Malik Sisɔgɔ a taara ɲɛ da o baarakɛyɔrɔ de ka kunungo k'a to Kidalikaw fɛ yen Kayikaw fɛ an b'a ladɔnniya k'a fɔ an ka minisiri min ka baara ɲɛsinnen bɛ lakanako ma colonel Modibo Kone ale tun bɛ taama la Kayi taama min a ye a fɔ bɛɛ lajɛlen ye ko ale bɛ ciladenya de la o ciladenya in ko Bandaw Asimu Goyita ka fara Mukutari Wani kan k'olu de y'ale ci bibi na ka t'i ɲɛ da Mali fanga bonda a bɛ yɔrɔ o yɔrɔ o sɔrɔsi ko ka t'i ɲɛ da o kan a ye yɔrɔ min kɛ nin taama in senfɛ Yoro di Sahel Diema Kayi Diboli a y'o bɛɛ lajɛlen taama kɛ ka t'i ɲɛ da lakanabaw kan a dun y'a sɔrɔ k'a fɔ ko a ye kangarimada min kɛ yɔrɔ tɔw la ko Mali yɛlɛma ko ka Mali kɛ Mali kura ye a bɛ fɔlɔ min na o ye fanga tigilamaw de ye gendarmew fara polisi dɔnyew kan ko maliyɛn an degelen bɛ min na a dabila kumaw sera ka da kan ko kɛlen bɛ ka fɛɛrɛ min tigɛ adamaden maliden ka hakɛ ni lakanaba fan fɛn donn'o o gasi la a ka ca Ala fɛ ko a bɛ kɛ gɛlɛyaba ye ka ɲɛsin o ma ko an bɛ taale taa cogo min na o bɛna fɛɛrɛ de kɛ ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen boloda walasa bingani waleya min bɛ an ka jamana kɔnɔna na ko k'a dabila cogo min an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ ko fɛɛrɛw o tigɛlen don Burkina Faso fɛn min kunsigili Sobanya dugu nin ma kofɔlen a ye mobili de ta o dongo k'a bɛ bɔ Sobanya dugu ka taa Banfora Ala y'a kɛ Rodrigue Sanu ni chrétien ɲɛmaaba kun don binganikɛlaw taara bin a kan ka bɔ a ka mobili kɔnɔ ka tunu n'a ye a ma ɲɛ min kɔ a kɛra o ye kunun an b'a ladɔnniya k'a fɔ Rodrigue Sanu ni chrétien ɲɛmaa kun don u b'a fɔ a ma ko l'abbé Rodrigue Sanu a taara kunungo o taara ka taa su dalen sɔrɔ Banfora kungoba kɔnɔna na o y'a sɔrɔ k'a daminɛ fɛn min ni o ye donsolakaw ye polisilakaw ni gendarmelakaw bɛɛ lajɛlen ye fɛrɛ bɔ min na o de taara sɔrɔ nin maa kɔfɛlen n'o ye bɛɛ tali kɛ Rodrigue Sanu na a tun bɛ mobili min kɔnɔ ka bɔ Sabanyadugu ka bɔ Sobanyadugu ka taa Banfora o taara o mobili jɔlen sɔrɔ sirakun na maa ti a kɔnɔ wa a laban kɛra min ye an b'a ladɔnniya k'a fɔ Rodrigue Sanu o taara bɔnani na k'a fili kungo kɔnɔ o kɔnɔna na ye maaw kɔni taara ɲɛ da ka kunungo an b'a ladɔnniya k'a fɔ ko a ye a ja k'a fɔ da kɛlen don min na bingani waleya kɛla ninnu ko bɛɛ fan bɛɛ lajɛlen fɛ ka da k'a kɛra yɔrɔ min na tan misali la n'i bɔra Sobara ka taa Sobanya dugu ko dugu o man jan yɛrɛ ka bɔ Sobanya dugu ka taa Banfora an b'a ladɔnniya k'a fɔ nin waleya kɛra o kungo kɔnɔna o de la kunnafonilaw ye min na se kunun Kɔrɔbarikaw kalo o tile 6 ko sɛbɛn minnu kan ka ladon hali n'a tun fɔra k'a fɔ a sɛbɛn ladon tun bɛ ban araba tɛmɛnen o ye tile 2 bɔɲɔgɔnko fara kan o tile 2 fana bɛ kun cɛ bi nɛgɛ kanɲɛ 18
a kɛra fɔɲɔgɔnkɔ ye ngara dabaw ni ɲɔgɔn cɛ parce que la fin gisan ale ka parti nana ye k'a fɔ ko tiɲɛ yɛrɛ la ko PDC y'a kɛ kɛcogo min na ko nin ti a kɛcogo ye o bɛnna fɛn dɔ de la sɛbɛn dɔ de b'u ni ɲɔgɔn cɛ ko o sɛbɛn n'o b'u ni ɲɔgɔn cɛ politiki kunda cogo bɛɛ lajɛlen na n'a bɔ fɛn fɛn kan b'a hakili yira ɲɔgɔn na hali ni bɛ taa ni bɛɛ lajɛlen bɛ taa i ta fan a ka ɲi u ka sigi k'o fɔ ka yira bɛɛ la k'a fɔ an bɛ taa bɛɛ ka t'i ta fan n'o ma kɛ fo ka kɛ dogodogonin dogo ye aw tɛ fɛ maa ka fara aw kan ko PDC o y'o de jira olu la kɛra sababu ye Solo Kiyɔforo Guillaume ale ka parti maaw ye sen bɔ a la a laban kɛra min ye fana parti misɛnnin caman bɛ yen ko olu kɔni bɛ na gɛlɛya sɔrɔ ka da la mun na ko Kɔrɔbari sariya gafeba ye min fɔ n'o y'a ye k'a fɔ ko ni cɛ fila kɛra lisi min kan a fila a sabanan ko o kɛ muso ye o bɛna kɛ sababuba ye ka na gɛlɛyaba don dɔw ka lisi yɛrɛ sɔrɔli la o siratigɛ la parce que Ala fin Gesa ale kanubagaw y'a jira k'a fɔ ko a tɛna ɲɛ min kan a labɛnna k'o ye komi PDC o y'a dabɔ farafarali kama ko farafarali a na to masa ka da kan ko bɛɛ lajɛlen bɛ taa ni bakɔrɔ sama ye Senegalikaw fɛ yen an b'a ladɔnniya k'a fɔ Jari So ni a tunna a bɛ waati jan bɔ bi kabili 31 banna nin muso kofɔlen nin denmuso kofɔlen a yelen tɛ kunnafoni minnu sɔrɔla la kununko a jirala k'a fɔ ko a ye jaabi dɔ k'a ka Twitter kan n'o y'a ka kunnafoni so dɔ ye k'a fɔ ale ka tununi k'a fɔ ko bɛ ale la ko tɛ a la ko a diyara yɛrɛ de ye ka tunu nin cogo in na a bɛ i n'a fɔ basi wɛrɛ foyi tɛ nin ma kofɔlen na Jari So la o kunnafoni dira kunnafoni di so dɔ la sigi kɛlen bɛ ka min kɔnɔ sisan n'a y'a sɔrɔ kunnafoni di so min filaw ye n'o o ye maa bɛ se ka da o ka kumaw la walima ni maa ti da la waati n'a nataw la ko o n'a lase maaw ma Benenkaw fɛ yen ko politiki n'a nasira don tuma min na ni Pastef Talon Benin jamana ɲɛma ale bɛna jamana ɲɛmaya la don min a y'a jira k'a fɔ k'ale dan ye mandat kelen pe ka da kan ko ale tɛna jamana mara mandat fila o siratigɛ la ko n'a bɛ baara min kɛ a b'o bɛɛ lajɛlen kɛ san 5 kɔnɔna na wa ko k'i sen bɔ a la a y'a kuma fɔ o san na ka yira fana k'a fɔ n'i y'a ye ale bɛ sen don kalafili la u y'a ye k'a fɔ ale ɲɛ bɛ fɛn dɔw de la fɛn minnu tɛ ka kɛ ka ɲɛ ko nka ale b'a bɛɛ lajɛlen kɛ ka ɲɛ san 5 kɔnɔna na o san 5 o bantɔ don o banni nasiraw la ni kalafili bɛrɛ bɛ k'a daminɛ an b'a ladɔnniya k'a fɔ Pastef Talon kununko a y'a jira k'a fɔ ko ale bɛna kɛ cɛbɔ ye o cɛbɔ ko kuma an b'a ladɔnniya k'a fɔ kuma de gɛlɛyara bi kosɛbɛ Benenkaw fɛ yen ka da kan ko Pastef Talon a ye fɛn fɔ fɛn min ni a man kan nin fɔ o la a nasiraw la ko politiki kuma cɛman a bɛ yɔrɔ min na o dɔ de ye nin ye a fɔra ko kalontigɛ politimɔgɔ ye kalontigɛla ye a kalontigɛ yɔrɔ dɔw de filɛ nin ye n'i bɛ kuma don min i bɛ hakili to i ka kuma la kosɛbɛ ka sɔrɔ k'a fɔ ko ni mana o kɛ fo ka na min diyara i da ye k'o fɔ dɔrɔn a laban k'i bɛ taa jɔ kɛnɛ dɔ kan kɛnɛ min ni i yɛrɛ seko tɛna kɛ o kɛnɛw la Donald Trump an b'a ladɔnniya k'a fɔ ale ka fanga banna Joe Biden ale kɛra jamana ɲɛmaa ye tile fila in na kabini a kɛra jamana ɲɛmaa ye 20 janvier la ni kalafili tɛmɛnen a kɛra a sugantira a ye baaraw daminɛ kabini a se don Maison Blanche kɔnɔna na ka da kan sɛbɛn caman tun bɛ yen a ye o sɛbɛn o jira k'a fɔ a ye tɛgɛ bila ko la a ka discours kɔnɔna na tuma min na ni a ka sigili masakɛ Golo kan o banni an b'a ladɔnniya k'a fɔ a ye kuma min ta kunnafonidilaw ɲɛkɔrɔla la ko yanni tile 100 cɛ ale bɛna tile 100 fɔlɔ baara min kɛ baara la ale bɛna tile 100 min kɛ baara la fɔlɔ o tile 100 kɔnɔna na ko a bɛna nunabiri n'o ye kasinen ye ko a bɛ fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ lamɛnnikɛ kelen o kelen a n'a caya bɛɛ lajɛlen ka se ka kasinen don walasa coronavirus a bɛ se ka kunbɛn cogo min na lamɛnnikɛ jamana kan ko n'i y'a jateminɛ n'an taalen nin cogo in na a bɛ taa ni vitesse min ye ko coronavirus bɛ sɔn ka dankari kɛ kosɛbɛ lamɛnnikɛ jamana la ka da kan ko a ma ɲɛ min kɔ ale yɛrɛ na kuma ka na i jɔ fanga la ko fɛn min ni o ye lamɛnnikɛw fɛ yen maa min bɔnɛna nin na coronavirus fɛ k'a bɛ jɔ maa ba 400 bɔɲɔnko la o de la ale fɔlɔla ka taa tasibila kɛ olu su kunna ka sɔrɔ ka na a ka baaraw o daminɛ an bɛ ɲɔgɔn bila yan Tomukɔrɔkaw an b'a fɔ ye ko k'an bɛ sɔɔni ka da kan an ka cɛkɔrɔba fani ma lafiya n'Ala ma ko wɛrɛ kɛ foli kan ka taa kɛ a la o la aw ni ne n'Ala sɔnna ma an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ ni kunnafoni kelen kɛnɛ kan waati nataw la aw k'an bɛn a to b'a la salama